An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko Mohamed Youssouf Bathily, ni bɛɛ b'ale dɔn Ras Bath la, ale ka jɛkulu min bɛ ni o ye ayiwa Collectif de défense de la République ye, CDR, ale ni ayiwa Mohamed Ali Bathily, ni o ye Ras Bath yɛrɛ fa ye, ni ale ye minisiri kɔrɔ ye, ni ale tun y'i kan bɔ ayiwa président kalata tɛmɛnen fɛnɛ kɔni na. Ayiwa, o fɛnɛ ka jɛkulu min bɛ ni a bɛ f'o ma ko APM, ayiwa, olu n'u nɔfɛmaw kɔni bɔra kunu décembre kalo tile 10 ni ka opération galama kɔni bila sen kan. Ayiwa, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko opération galama kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye wale de ye min kɔni daminɛna ayiwa nin jɛkulu ninnu kɔni fɛ, ni olu bɛ tali kɛ wulikajɔ dɔw la cogo min na, ayiwa, u bɛ se k'u ka nisɔngoya kɔni yira ayiwa jamana yɛrɛ taabolo la nin waati in na. Ayiwa, nin makɔfɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ye jateminɛ minnu kɔni kɛ, ko olu kɔni bɛɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan ni Mali yɛrɛ bɛ maa minnu bolo, ayiwa, ni o ye jamana ɲɛmaaw ye kɔni, ko olu ka jate la ninnu kɔni si ni a man kan, ayiwa, ko u si ma fanga sɔrɔ jɛ kan. Ko de kɔni kama, olu yɛrɛ ka jate la, olu kɔni kan ka nin wulikajɔ in kɔni daminɛ kabini sisan. I n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na kɔni, ayiwa, sariya kura dɔ kɔni taara min kɔni na, min yɛrɛ ye wasabulon maaw ye, olu kɔni bɛna se ka to yen fo ka kalo 3 ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ u ka mandat kɔni kɔrɔlen kɔni sanfɛ. Ayiwa, min yɛrɛ ye ayiwa Ras Bath ni a nɔfɛmaaw ye, u y'a yira k'a fɔ kɔni k'o ye wale min man kan, ko de kɔni kama ko olu bɛna a kɛlɛ don n'a nataw la. Ayiwa, tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko Agence pour la promotion des investissements, ni o ye foroba cakɛyɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ, min ka baara ɲɛsinnen bɛ ayiwa cogo min na sɔrɔ kɔni o bɛ se ka don jamana kɔnɔ, ayiwa, kɛnyɛrɛye ta fan fɛ. Ayiwa, o yɔrɔ kɔfɛlen kɔni baarakɛlaw kɔni bɛ ayiwa u kɛlɛkɛsen kɔni kan an bɛ yɔrɔ min na sisan. Min yɛrɛ ye nin mɔgɔw ninnu ka hakɛ ɲini jɛkulu ye, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko u bɛna baarabila dɔ kɔni daminɛ nin kalo in tile 19, min bɛna kɛ baarabila kuda ye fo olu ka laɲini kɔni o bɛ sabati. Ayiwa, ninnu ka laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye, ayiwa, min yɛrɛ ye u ka hakɛ ɲini jɛkulu ye, u y'a yira k'a fɔ kɔni ko an bɛ yɔrɔ min na sisan, min yɛrɛ ye ayiwa cakɛyɔrɔ yɛrɛ ɲɛmaaba ye, ni a bɛ f'o ma ko directeur général, ko kɛlen don ka ayiwa sɛbɛn dɔ ta kɔni ta, ayiwa, min kɔni bɛna a to maa minnu kɔni b'u jɔyɔrɔw la, jɔyɔrɔ kɔni caman bɛna bɔ u kɔni fanga la baarakɛyɔrɔ in kɔni na. Ayiwa, wale in yɛrɛ a bɛ wele, a bɛ f'o ma ko déclassement. Ayiwa, hakɛ ɲini jɛkulu ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ko kɔni ye wale min kɔni o tɛ bɛn, ko k'a d'a kan ko olu bɛ ta baara la tuma min na, olu bɛɛ ka jɔyɔrɔ kɔni tun ka fisa ni ayiwa a bɛna ta kɛ min ye ni nin wale in kɔni bilala sen kan. Ayiwa, ko kɔni bɛɛ de kama ninnu kɔni bɛna baarabila in kɔni daminɛ ayiwa nin kalo in kɔni tile 19, ni u ka laɲiniw kɔni o ma sabati janni nin don in kɔni o ka se. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛw ka kulomajɔ la.